Aw ni ɲantuma n ko kalanso kalanden bɛɛ lajɛlen, cɛ ni muso, denmisɛn ani maakɔrɔ, Mali jamana kɔnɔ an'a kɔ kan, n b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka cɛsiri ni timinandiya la. An ka walanda duurunan ye o la, an kɛlen kɔfɛ ka taamasiyɛn 11 ta, bi an bɛna saba fana ta ka fara kan. An bɛna saba minnu ta ka fara, o ye jumɛn ye? K'a fɔ i ka bamanankan na i da la sa, ja, i n'a fɔ n'i ko sa jaba, jaka, o ja mankan yala o taamasiyɛn ye jumɛn ye n ko la? O taamasiyɛn ye min ko la, o de ye nin ye. A y'a lajɛ, bolo bɛ bɔ numan fɛ ka na kini fɛ, ka sɔrɔ k'a lajigin i n'a fɔ i b'a jɛngɛ dɔɔnin, ka bɔ yan fɛ kini fɛ ka na numan fɛ, ka na i n'a fɔ i b'a jɛngɛ dɔɔnin. Walasa o ja taamasiyɛn nka sisan sigilan wolonwula minnu bɛ yen, o jaw, an b'o jaw bila yan walasa k'a kɛ k'a n'a bɛɛ lakuma. N ja, ja de nin o la, ja ni a, ja ni a, o bɛ ja ni o de ye. Ja ni a, ja. O la ja ni e, o bɛ kɛ je, je. Ja ni i, o bɛ kɛ ji. Ja ni ɛ, o bɛ kɛ jɛ. Bon, ja ni u, o bɛ kɛ ju. Ja ni o, o bɛ kɛ jo. Ja ni ɔ, o bɛ kɛ jɔ. N bɛ segin a kan: ja, je, ji, jɛ, ju, jo, jɔ. Hakili la cogoya kelen don, i n'a fɔ an bɔra ka dɔ in kɛ cogo min na, o cogoya kelen de don. Minnu bɛ lakumali kɛ, olu ye wolonwula ninnu de ye. Olu de bɛna an dɛmɛ ka tɔ ninnu bɛɛ lakuma, ka yɛlɛma yɛlɛma fo yɛlɛma cogo wolonwula. O kɔfɛ, ja talen kɔfɛ an bolo, an kan ka taamasiyɛn filanan min ta bi, o ye ca ye. A ye ca sɛbɛn cogo lajɛ an bolo. A y'a lajɛ, bolo bɛ bɔ cogo min na, i bɛ bolo bɔ duguma ka layɛlɛ, ka bɔ n'a sera kun na cogo dɔ ka lajigin, ne ca ye. Ka bɔ duguma k'a layɛlɛ, k'a jigin dɔɔnin ka taa kini yan fan fɛ, o bɛ ka jigin, ka jigin dɔɔnin ka taa kini na, o bɛ ka jigin, ne ca ye. Wa ca mankan o, i n'a fɔ n'i ko sisan ca, ce, ale mankan o de ye. La ca, an k'ale fana yɛlɛma yɛlɛma ni lakumala wolonwula de ye. La ca ni a, o ye ca ye. Ca ni e, o ye ce. Ca ni i, o ye ci. Ca ni ɛ, o ye cɛ. Ca ni u, o ye cu ye. Ca ni o, o ye co ye. Ca ni ɔ, o ye cɔ ye. Kuma dɔɔnin. O la ca, ce, ci, cɛ, cu, co, cɔ. N bɛ segin a kan: ca, ce, ci, cɛ, cu, co, cɔ. O ye a y'a ye an ye ca fana yɛlɛma yɛlɛma cogo min na, i n'a fɔ an bɔra ka ja yɛlɛma cogo min na, a bɛɛ y'a cogo kelen ye. O taamasiyɛn ja ani ca talen kɔfɛ, an bɛna taamasiyɛn ara de la sisan. Ja ni ca, o talen kɔfɛ, an bɛna da de la sisan. Taamasiyɛn da, da de b'an bolo ka ta sisan. Nka da, n'i ko k'i bɛ da sɛbɛn, i bɛ tɛrɛn bɔ kini fɛ ka na numan fɛ, ka tila k'a kɛ tan, ka na kɛ tan, ka ban ka na kɛ tan. Ne da ye ka bɔ kini fɛ ka na numan fɛ, k'a kori tan, ka ban k'a kori tan, ka bɔ kini fɛ ka na numan fɛ, k'a kori tan. O la kelen, fila, saba, nin de ye da taamasiyɛn ye. O la da taamasiyɛn, an b'a fana kɛ i n'a fɔ ni tɔw fana cogo min na. An bɛna ye a bɛ lakuma cogo min na, o cogoya 7. Nin ye da ye. Walasa da ni a, an bɛn'o de kɛ tan. Da, da ni e, de, da ni i, di, da ni ɛ, dɛ, da ni u, du, da ni o, do, da ni ɔ, ndɔ. O la nin y'o de ye. Da, da, de, di, dɛ, du, do, ndɔ. O la siralan 7 min b'an bolo, olu de kɛra ka nin baara ninnu kɛ sisan nɔ. I n'a fɔ a bɔra, an y'a misali ye ja la, ka misali ye ca la, ani an ye taamasiyɛn fɛn fɛn ta. O la nin ye nin hakilila faamuya sɔrɔla nin na. An ye taamasiyɛn saba fɛn fɛn ta, n'o ye ja, ca ani da. Siralan 7 sababu la, an sera k'u bɛɛ yɛlɛma fo yɛlɛmacogo 7. N bɛ bi walanda bila.